أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا إخوة. الحمد لله. Jate, an bɛ Ala fo, an bɛ Ala barikada, an bɛ Ala waleɲuman dɔn, an bɛ Ala fo. Foyi tɛ yen fɔ Ala min. An bɛ Ala fo, Ala min ye kow daminɛ, n'ale bɛ kow laban. An bɛ Ala fo, ni min ye Ala min ja, a b'o kɛ. An bɛ o masa fo. An bɛ Ala fo, Ala min n'a ye min kɛ, a ti wele dugutigi bulon la, janko gendarmerie. An bɛ Ala fo, an bɛ Ala fo. Ala wɛrɛ tɛ yen min kɔ, Ala min ma dɛmɛ ɲini dafɛn kɛ foyi la, Ala min ma dɛmɛ ɲini faama fɛ foyi la, Ala min bɛ yen k'a sɔrɔ foyi tɛ yen, an b'o Ala fo. Bi ni Ala sɔnna, an nisɔn ka di. Bi ni Ala sɔnna, an fari foninen bi yan ni Ala ka don belebeleba ye, min ye alamisadon ye, nansara kalo tile 29, san kalo 7nan, 2021. An bi Yélimané, an nisɔn ka di yan, an fari foninen bi yan. An balimakɛ a n'an jɛɲɔgɔnkɛ Ala ka diinɛ sira kan, n'o ye Yamusa Konate, Ala fani siriyara kan, Ala ɲan'a ma, alhamdulillah. An b'ale ka kɔɲɔ kɛnɛ kan bi Yélimané yan. An ka karamɔgɔ denmuso, walima an ka tɔndenmuso, walima an ka garibumuso, a n'an yɛrɛ denmuso, n'o ye Banɛnɛ ye Dumuya. An n'an b'o kɔɲɔ kɛnɛ kan bi, y'o muso donni ye, an b'o kɛnɛ kan fana. An nisɔn ka di. Yanni muso ka se yan, k'an bɛ dakuruɲɛ fila fɔ ka Ala fo. Foyi tɛ yen fɔ Ala min, Ala min ye nin furu in latigɛ, k'o Ala fo, k'o barikada. Kɔɲɔ ye kɛko kelen de ye n'a kɛra kɛcogo la. O tuma o kelen f'an k'o sabakɔrɔ kɛ ka bɔ Bamaɲarɛ sira kolonba in, ka bɔ Bamaɲarɛ dingɛjugu sira, ka bɔ Bamaɲarɛ gɔtɔrɔngolo, k'o boli Ala kama e nɔfɛ. An n'o kun ye min ye, an ka k'o sabakɔrɔ kɛ. Ni Ala sɔnna, an bɛ o nisɔndiya kɛnɛ kan. Yanni muso ka se yan fɔlɔ, an bi Yélimanéka bɛɛ lajɛlen fo. Yélimané dugutigilakaw a n'a alimamiw, an b'u fo. O kɔfɛ, an ka ansaru président Yélimané yan, an b'u fo. An ka ansaru karamɔgɔw Yélimané yan, an b'u fo. An ka tɔndenw Yélimané yan, an b'u fo. An ka bɔyakɛlaw Yélimané yan, an b'u fo, a n'an ka ɲɔgɔn bɛɛ. O kɔfɛ, an ka dutigi a n'an jatigikɛ, an b'a fo, a n'a ka denbaya bɛɛ, ka dugawu k'u ye. O kɔfɛ, Yamusa ka baarakɛ patron, an b'u fo. A dɛmɛɲɔgɔn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, an b'u fo. Mɔgɔ o mɔgɔ ka dɛmɛ donna nin furuko in na, a kɛra nafolo ye, a kɛra baara don, a kɛra kuma ɲuman ye o, an ka foli bɛ bɛɛ ye. O kɔfɛ, naba cɛmanw ni musomanw, an b'aw ko ɲuman dɔn, k'aw barikada, k'aw wale ɲuman dɔn. A bɔra a ka so wa, a nana a ka so k'a deli Ala fɛ, Ala k'a k'a ka Alaya gundo kama. Ala ye furu minnu siri lawurusi la, furu minnu bonyana, yarabi, Ala ka nin furu in fara olu kan. Ala ka nin furu in fara olu kan. Furu in, Ala k'a kisi. Ala ka furu in kɔlɔsi. Ala kana malo, Ala kana labila. Hakili ɲuman, Ala k'o di cɛ ma. Garisɛgɛ ɲuman, Ala k'o di cɛ ma. Sabali ni muɲu, Ala k'o di muso ma. Ala kira bonya kama, aw yɛrɛw kama, sɔli ala rasul. Salim Abahawaden. N'an bɔra yen, nin kɛnɛ in kan, an b'an ka sababu ɲuman fo, Belebele. n'o ye a Seyidi Sherifu Usumani Madani Ayidara. An b'a barika da k'a waleɲuman dɔn. A Hayidara ko a ni ce waledenw dilanni na. Hayidara k'a ni ce waledenw jɔli la. Hayidara k'a ni ce waledenw kɛlila dugaden ye. Hayidara k'a ni ce jamana jɔli la. Hayidara k'a ni ce farafinya bilali la valeur la. Sidi Sherifu Usumani Madani. Allahu akbar, Ala k'an ni tɛmɛ. Amin. N'an bɔra yen, wajulikɛlaw bɛ Mali yɔrɔ o yɔrɔ, diinɛ taabolo bɛɛ, an ka foli bɛ bɛɛ ye, k'a ɲini bɛɛ fɛ, Ala ka kuranɛ aya kelen, an ka ɲɔgɔn minɛ o la. Wa atasim bihablillah jami'an wala tafara. A ye ɲɔgɔn minɛ juruba kelen na, a kana fara. Kuma in ye kumakan fila ye, ko an ka ɲɔgɔn minɛ juruba kelen la, wa k'an kana fara. An ka ɲɔgɔn minɛ juru jumɛn na? Maa wɛrɛ tɛ yen fo Ala, mɔgɔ ye ciden ye. An bɛɛ ka ɲɔgɔn minɛ ye. Boliso ka dabila, jɔso ka dabila, kɔmɔso ka dabila, an bɛɛ ka ɲɔgɔn minɛ Ala ye kelen ye la. Wa k'an kana fara dɛ. Wa n'an bɛɛ ko Ala ye kelen ye, Ala kelen ye mun fɔ an bɛɛ ye? An bɛɛ k'an seko k'o la, an ka ɲɔgɔn minɛ o kan. Belebele. Nin ye tiɲɛ ye. Mais ko ɲɛnamaya faamu misɛnnin tɔ, ko an kana fɔ ɲɔgɔn kɔ o la, k'an ka ɲɔgɔn minɛ. Wa hakilitigi ni kodɔnbaw, olu ye ɲɔgɔn minɛ. Mais tabaku kɔnɔ ku minnu b'an cɛ la, olu de ma sɔn ɲɔgɔn minɛ ma. Wa olu ka laɲini tɛ foyi ye karamɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ nafigiya ye pour bɛnbaliya ka sabati. Allahu akbar. K'an kisi o ma. Amin. Cɛ bɛɛ ye kelen de ye, maa wɛrɛ tɛ yen fɔlɔ, mori ye ciden ye. Ni silamɛya jɔla daminɛna yan, ni silamɛya pied daminɛna yan, silamɛ bɛɛ kan ka ɲɔgɔn minɛ o yɔrɔ la. O tuma n'o kɛra sisan, ne min y'a faamu ko ka forojɛ finman don, o ye ne kungo de ye. E min y'a faamu ko bilenman, o fana ye kungo de ye. O ye ɲɛnamaya laada adamadenya yɛrɛ kow ye. Mais kuranɛ ni Ala ye min fɔ, aa o kan ka hakilitigi ni kodɔnbaw bɔ, an ka ɲɔgɔn minɛ o kan. Allahu akbar. N'an bɔra yen, an bɛna don dakuruɲɛ fila dɔrɔn, an b'o de fɔ. Belebele. Yanni muso ka yan sɔrɔ. Nin ye tiɲɛ ye. Du du n'i y'a mɛn ko du, du tɔgɔ ye ko mɔgɔw. Ni mɔgɔ t'a kɔnɔ, a tɔgɔ ye ko so. Allahu akbar. Mais ni mɔgɔw nana, a kɛra du ye. Nin ye tiɲɛ ye. Bon, mɔgɔ jumɛn b'a kɛ du ye? O de ye muso ye. Cɛ k'i bonya, k'i dawula, k'i sankɔrɔta, k'i kɛ danayama ye. Belebele. O de b'a kɛ. Wala wala. O tuma furu bɛ maa bonya, furu b'i kɛ danayama ye, furu b'i kɛ laadiri ye, furu bɛ mɔgɔw da e la. O tuma furu ye fɛnba ye, an bɛɛ kan k'an janto furu la. Belebele. Bon, k'a fɔ ne jamu ye Sangare, k'a fɔ ne jamu ye Jakite, k'a fɔ ne ye Kulubali ye, ni furu tɛ, jamu tɛ mɔgɔ la. O tuma furu ka bon n'a kɛbaaw ye. Wa kira 313 bɛɛ ye furu kɛ, fɔ kira kelen. Wa kun b'o la, ɲɛ dɔ b'o la. An b'a ɲini an badenw fɛ, furu tɛ tulonkɛ fɛn ye. Fɛn o fɛn n'an b'a kɛ, an k'a ɲini k'a dɔn, an ka sɔrɔ k'a kɛ. N'an ye fɛn valeur dɔn, ka fɛn nafa dɔn, ka fɛn kɔlɔlɔ dɔn, fɛn kan ka minɛ cogo min na, an b'o ɲɛdɔn. Yamaru, a furakɛ. Anw fɛ jamana in kɔnɔ yan, ni furu bɛ siri, silamɛw bɛ wele, balimasiraw bɛ wele, terisiraw bɛ wele, jɛnɛw bɛ wele. Mais pourquoi ni furu bɛ sa, olu tɛ wele? Allahu akbar. Yamaru. Furu siritɔ n'an bɛ wele yan. Bon, nin y'an bɛ nalen ko a bɛna siri. Mais Ala k'an kisi, ni dɔ ka furu bɛ sa, o tɛ maa wele. An jɛra k'a siri, e kelen jɛra k'a sa, e y'anw jate. I m'an jate. Bon, gɛlɛya o gɛlɛya b'an ka furuko la, a tila bɛɛ ye nin ye. An bɛɛ k'an hakili t'o la. N'an jɛra ka ko kɛ, n'a bɛ bɔ o la k'a kɛ dɔwɛrɛ ye, an bɛ jɛ k'a k'o ye. Allahu akbar. Silamɛ ka furu sali sariti, saritiw de b'a la. Furu donna sira minnu fɛ, olu de bɛ wele a ka dabila o siraw fɛ. N'olu bɛɛ dɛsɛra dilanli la, a bɛ dabila de. Mais e ni anw y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ, a cɛnni na, e kɛlen a k'i ta ye, e ma mɔgɔw jate dɛ. O tuma o la, an bɛɛ ka hakili to furu la, ko fɛn don min ka bon. Furu sali kisa, n'i donna kuranɛ kɔnɔ k'a filɛ, walima ni Ala kira ka kumaw lajɛ, ka dɔnnibaw ka kumaw lajɛ, o bɛ furusa fɔ yɔrɔ o yɔrɔ, u b'a fɔ k'a gɛlɛya, k'a fɔ k'a gɛlɛya, k'a fɔ ni nin kɛra tan, a kan ka kɛ tan, n'a kɛra tan, a kan ka kɛ, e yɛrɛ t'a dɔn a kan ka sa yɔrɔ min yɛrɛ la bilen. Nka dɔnnibaa lalimu, n'o ye alimamiba naani, olu ye sariti dɔw fɔ furusa la, olu bɛɛ lajɛlen, ni mɔgɔw y'o lajɛ, kun bɛ nin bɛɛ la, wa a bɛɛ b'a kun bɔ koyi. Nka n'a bɛ kɛ, sariti b'a la, i ka bɔ o siraw fɛ. O tuma n'an jɛra k'a siri, n'a bɛ tiɲɛ, an kan ka jɛ k'a tiɲɛ. Muso jiginnen, an bɛɛ jɛra ka den tɔgɔ wele. Den salen, an jɛra ka na su. Mais furu sirili, an jɛra k'a siri. Mais ni furu bɛ sa, an tɛ jɛ k'a sa. Fo an ka hakili to nin na, n'o kɛra, furusa bɛ dɔgɔya yɛrɛ. Dɔgɔtɔrɔ, a ɲini Ala fɛ, furu in, Ala k'a kɔlɔsi. Amin. Muso in farala muso min kan, Ala k'a barika don u bɛɛ la, k'u bɛɛ bɛn. Amin. Cɛ, Ala k'a kɛ laadiri ye. Amin. Ala kira bonya kama. Amin. Sɔli ala rasul. Salim. K'a fɔ cɛlakaw ye yan, u ka den in minɛ u tɛgɛ fila la. U ka kɛ laadiri ye, u k'u tilen muso fila ni ɲɔgɔn cɛ, muso saba ni ɲɔgɔn cɛ, muso naani ni ɲɔgɔn cɛ. C'est à dire ni furu kɛtɔ, jigiya dɔw ni danaya dɔw y'a to mɔgɔ i bɛ muso de sɔrɔ. O danaya n'o jigiyaw, n'i ɲinɛna o kɔ don min, i ka furu tiɲɛ n'o de ye o. Furu tiɲɛ n'o tɛ don min a fɔra ɲɔgɔn kɔ, a ye ɲɔgɔn ba neni ka ɲɔgɔn fa neni, o tɛ furu tiɲɛ n'o ye dɛ. Furu tiɲɛ n'o de ye ni furu cɛ walima furumuso n'olu ɲinɛna furu sababu kɔ don min, o ye furu tiɲɛ n'o ye. Allahu akbar. A fɔ an balimakɛ ɲɛna, n'o ye Yamusa Konate, a n'an jɛra Ala de kama, a n'an jɛra nin diinɛ in kama. O tuma k'a fɔ a ye, waleden bɛna fara waledenw kan a bolo, a ka kɛ laadiri ye, a k'i tilen, a ka hinɛ ninnu na. Walayi, n'o kɛra, Ala bɛ hɛrɛ k'a ye. Allahu akbar. Mais n'a ye da sago kan ko ni n ye min kɛ k'o y'a bannen, fɔrɔ t'a bolo. Aa, Ala ka balawu ka jugu dɛ. Ala ka hinɛ ka bon, nka a ka masiba ka jugu dɛ. Fɔ an balimakɛ ye, a ka hinɛ waledenw na, a k'u fiyɛrɛ bɔ a seko bɛɛ la, a k'u dumuni a seko bɛɛ la, a k'u siyɔrɔ a seko bɛɛ la, a k'a tilen u ni ɲɔgɔn cɛ. Bon, cɛ ka tilennenya ni cɛ ka musow kɛ kelen ye, kuma kelen tɛ dɛ. N ye nin fɔ a ye siɲɛ caman. Ala ka kuma mago bɛ tileli de la, mais Ala ka kuma mago tɛ k'u kɛ kelen ye. Muso fila tɛ cɛ kelen kun diɲɛ kɔnɔ ko i bɛ se k'u kɛ kelen ye. Muso fila yɛrɛ tɛ kelen ye o. U tɛ kelen ye, u tɛ se ka kelen yɛrɛ. Mais a fɔra de k'i tilen. Bon, i tilen ani u kɛ kelen ye, est-ce que o kelen don? Être juste ani être équitable, o kelen tɛ. I tilen, tilenni kɔrɔ ye jumɛn ye? Min ni min ka kan, o bila o la. Bon, pour que ka se ka baara nɔgɔya, Yamusa ka muso fɔlɔ, an k'o kɛ, o ye lakɔli kɛ, o ye ekɔli de kɛ. Muso filanan, an k'a kɛ, o ye madarasa de kɛ. Yamusa yɛrɛ, an k'a kɛ, ale ma madarasa kɛ, mais ale bɛ dɔɔnin dɔn madarasa la. Yamusa mago bɛ karamɔgɔ ale tɔgɔ la k'o bɔ telefɔni na, a bɛ gɛrɛ muso filanan na ko karamɔgɔ ale bɔ ka di ale. A b'a bɔ ka di Yamusa ma, a bɛ wele k'alo karamɔgɔ. N'a tilala kuma na, n'a mago jɔra Segu Keyita ka numéro la kun, a bɛ tila ka gɛrɛ arabu muso la kun ko nin mɔgɔ ka di ale. O de tɔgɔ ko tilennenya. Mais dakɛɲɛni, o ye n'i ye a di muso fɔlɔ ma ko ale bɔ ka di yan, filanan na se, n'i mago jɔra mɔgɔ wɛrɛ la, i bɛ taa filanan fɛ yen. O la, n'o m'o kalan kɛ, furu de bɛ dabila o yɔrɔ la. Bon, o tuma n'an y'an tilen, an bɛ lafiya de. Mais ka muso kɛ kelen ye, ko tɛ dɛ. Muso min ye tila tigɛ e la ani min ye tila tigɛ, olu ye kelen ye. Muso min ye sago kɛ ani min m'i sago kɛ, o kelen ye. Muso min t'i somɔgɔw fɛ ani min kɛ i fɛ ani somɔgɔw fɛ, olu ye kelen ye. Ala yɛrɛ y'an da, est ce que Ala yɛrɛ b'an bɛɛ fɛ yan? Parce que Ala ko min, an bɛɛ ma sɔn o ma o. Bon, min sɔnna Ala ta ma, Ala b'o de fɛ. Min banna Ala ta ma, Ala bann'i la. Mɔgɔw ma kɛ kelen ye Ala bolo, mɔgɔw tɛ kelen ye kira bolo, hali denw tɛ kelen ye bangebaa bolo. Den min bɛ hinɛ la ani min tɛ hinɛ la, i b'o dɔn. Olu ye kelen ye yan, mais a bɛɛ tɛ e den ye. Alors, o tuma k'a yira bɛɛ la ko Ala ko de ko cɛ ka tilen, cɛ ka kɛ laadiri ye, min ni min ka kan, o d'o ma. Min ni min ka kan, o de bɛ d'o ma. K'a fɔ a tɔgɔ di n ye, i n'a fɔ sisan Yamusa ka muso dɔ furu la, o muso taara moto la. Mais bi mobilitigi dɔ b'an cɛla, hali ni Yamusa ta tɛ mobili ye, mobilitigi b'an cɛla, an b'o ta ni mobili ye. A bɛ fɔ o ma ko tilennenya. O ye tilennenya yɛrɛ de. Mais jiginniya, i n'a fɔ o bɛ ka min fɔ, dakɛɲɛni, dakɛɲɛni yɛrɛ bɛ na ni jiginni ye. Min kɛra muso fɔlɔ ta la, o bɛ se ka kɛ bi wa? Dɔ fana bɛ kɛ bi, o ma k'o ta la dɛ. Sabu karamɔgɔ ale sigilen filɛ yan bi, sigi yan dɔ in na dɛ. Donc o bɛɛ ye tilennenya dɔ ye. K'a yira dɔrɔn ko cɛ ka tilennenya, o de ɲininen don Ala fɛ. Mais musow dakɛɲɛ, o ko tɛ. Musow tɛ se ka dakɛɲɛ. Wa muso min ko ka di cɛ ye, muso bɛɛ ye, o de ye cɛ sen dɔ, muso sen dɔ. Muso min bɛ gɛrɛ cɛ la tuma bɛɛ, o de ko ka di cɛ ye bɛɛ ye. Wa o de ka furu bɛ laban, muso min bɛ gɛrɛ cɛ la. Parce que i b'a sɔrɔ ni muso bɛ gɛrɛ i la, e bɛ to k'a ka fili fɔ a ye. Mais n'a b'a yɔrɔ janya e la, i bɛ yan fɛ, muso bɛ yan fɛ, i b'o ye muso muso la, den ɲuman wolola tɛ, wa furu tɛ laban yɛrɛ. Muso dɔw bɛ siran cɛw ɲɛ kojugu. Parce que cɛ ye polisi de ye, o muso ye son ye. Son ni polisi tɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na dɛ. Muso o muso tɛ gɛrɛ a cɛ la, muso ye son ye. Mais a kɔrɔ tɛ k'a bɛ sonyali kɛ, a kɔrɔ ye jogo de b'a la, a tɛ fɛ cɛ k'o jogo fɔ ale la. Bon, o tuma n'a gɛrɛla la, n'u fɛrɛla, a bɛna jogo fɔ. Kuma i don ka yɔrɔ janya la. I b'a ye kuma bɛɛ ale b'a ka chaise sigi yan fɛ. Cɛ dalen bɛ yan fɛ. Kuma bɛɛ a bɛ a sigi bɛ fan wɛrɛ fɛ. Ni cɛ gɛrɛla la, a bɛ yɔrɔ janya. I b'a ye muso muso la, muso ɲuman tɛ. Muso ɲuman de kan ka gɛrɛ cɛ la waati bɛɛ, fo mɔgɔw de k'a f'i ma k'i ye cɛden ye, sabu diɲɛ muso bɛɛ ye cɛden ye. Allahu akibaru. Wa diɲɛ cɛ bɛɛ ye musoden ye. An dara ten Ala fɛ de. Ala de ko an ka furu kɛ. An m'a fɔ gansan. Ko Ala de ye furu pièces don mɔgɔ la. I mana bonya cogo o cogo, o pièces b'i la yen. I tɛ taa o ko kɔ. Bon, o tuma olu kɛcogo ɲuman ye min ye pour que denw ka ɲa, o kɛra wajibi ye an kan. Muso a ye gɛrɛ cɛw la. Muso ɲuman o de bɛ gɛrɛ cɛ la. Bon, n'i gɛrɛla cɛ la, a b'i defu fɔ. Bon, cɛ o cɛ b'a muso defu fɔ k'a fɔ nin kɛcogo man ɲi, i ye nin kɛ, nin man ɲa dɛ, kana nin kɛ bilen dɛ. Ni cɛ y'o f'i ye, o don Ala fɛ k'Ala barika da. O kɔrɔ ko cɛ b'i fɛ de. Sabu ni cɛ banna muso la, a tɛ foyi fɔ a ye bilen ko nin dabila. A b'i to yen, min ka di i b'o kɛ. O kɔrɔ a t'i fɛ, a mago t'i la. Wa musow k'a dɔn, cɛ bɛ muso cili min kɛ ko nin da ka di yan, nin da ka di yan, cɛ sigi ka di yan dɛ, ji di yan ka n ko, tobi ka di yan dɛ, na nin kɛ dɛ, kafe wuli ka di yan dɛ. Olu baara taa ka segin, taa ka segin dɛ. O de ye baraji ye muso bolo, o de ye kisi ye muso bolo, o de ye taga ye muso bolo, o de ye bonya ye muso bolo. Mais ni cɛ min ci valeur banna pewu. Allahu akibar. Wa ni cɛ y'a datigɛ muso da la, walahi n'a tɛmɛna tile kelen tile saba kan, fo cɛ kɛmɛ k'a datigɛ i da la, muso ɲɛda bɛ tiɲɛ, muso nɔrɔ bɛ tiɲɛ, muso bonya bɛ tiɲɛ, Ala bɛ dimi muso kɔrɔ, mɛlɛkɛw bɛ dimi a kɔrɔ, kiraw bɛ dimi a kɔrɔ, minnu bɛ dimi a kɔrɔ, hali wulu hɔrɔn n'i ye dumuni d'o ma, o muso a tɛ sɔn k'a dun. Wa muso ka seli minɛli sariti, muso o muso cɛ dimi b'a kɔrɔ n'i selila, Ala mago t'i ka seli la. A ye alimamu wele ka na. Muso o muso ni cɛ diminen b'i kɔrɔ, ka seli tɛ minɛ. O tuma k'a fɔ an balimakɛ ɲɛna Yamusa, a ka an lajɛ, a ka karamɔgɔw lajɛ, a ka diinɛ lajɛ, a ka silamɛya lajɛ, a ka an karamɔgɔ lajɛ, a ka furu lajɛ, a kana denni lajɛ dɛ. Ni denni ɲɛna, an bɛ Ala fo k'Ala koɲuman dɔn. Ni yɔrɔ min gɛlɛyara, a ka kuma an fɛ. An se ye min ye, an b'o kɛ, sabu an jɛra Ala kama. An ka foli bɛ bɛɛ ye, an ka dugawu bɛ bɛɛ ye. N'i ye yanni muso ka na ye, ɔ ni muso nana sa, an bɛ sɔrɔ k'a tɔ bara bɛɛ ci. Min kan ka fɔ cɛlakaw ye yan fɔlɔ, o ye nin ye. Ko waliden bɛ ka n'an ka bisimila, waliden bɛ ka n'an ka kɛ laadiri, an ka hinɛ la. Dunan bɛ ka n'a tɛ ko dɔn fɔlɔ, an bɛna a dege ko de la, k'a kalan ko la, ka ko ɲɛ yira a la. An kana minɛ komi musokɔrɔba, an k'a kalan k'a t'a dɔn. N'o kɛra, ɲinifɛn bi sɔrɔ. Ɔ ni musolakaw nana, ni kɔɲɔmuso yɛrɛ, an kɛlen k'o y'an ɲɛkɔrɔ, an b'a bara walo. Ɔ nka Yamusa burankɛ kɔni ye ne ye. Yamusa burankɛ ye ne ye. An b'o bɛɛ bara ci kɔrɔ dɛ. Ɔ burankɛ kɛra ye, a burankɛ kɛra n ye. A kan ka bonya sa dɛ. A bɛ bonya ka kɔrɔ, mɛ ko ka dɔ fara a kan. Yɔrɔ ni sunkalo bɛ sera, u bɛ to ka buranw fana bonya. A ka hakili to yɔrɔw la. Ala ka hɛrɛ k'an ye. Furu k'a kisi, furu k'a tanga. An ka foli bɛ nabaga bɛɛ ye, an ka dugawu bɛ bɛɛ ye. K'a ɲini Ala fɛ, Ala kana malo, Ala kana labila, Ala ka se d'an ma, Ala ka fanga d'an ma, Ala kira bonya kama. Sali ala rasul.